An y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye cour constitutionnelle k'olu ye CNT ka ayiwa projet de loi dɔ rejeté a kumaw kɔni cayalen bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la Mali faamakɔrɔ cɛman ka daminɛ premier ministre kɔrɔw la ka taa bila a mɔgɔba cɛman na bɛɛ lajɛlen bɛ ka se k'a bɔ k'i hakilina d'a kan k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ maliyɛndenw kan nin wagati in na ko c'est pas le moment ko CNT mɔgɔw k'a fɔ o waati kelen kɔnɔna la ko ka dɔ fara ayiwa u ka saraw kan a kuma kɔni cayalen don bi an y'a kanu ka wuli ka se e ma e ye mɔgɔ ye i fana ka ɲini fanga ka bon kunnafonidi domaine kɔnɔna la o y'an wuli kun ye ka se ma yala i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛndenw ye CNT ka nin affaire in na Boubacar Jawara. N b'aw fo aw ka nin sigili in na Ala ka barika don jamana in na n'i miiri ko ninnu de tun ye Mali premier ministre kɔrɔw ye n'i miiri ko jamana tun bɛ ninnu de bolo i b'a dɔn k'a fɔ ko IBK tun bɛ échoué hali a se t'a la o de y'a to ne b'a fɔ IBK ka échec ju n'i y'a bɔ IBK yɛrɛ ye mɔgɔ minnu tangana qui sont médiocres ça fait i tɛ se k'a ye k'a fɔ ko IBK tun bɛ se ka réussir a ka mission na n'i y'a ye a mɔgɔ dɔw bɔra Kidali mission na IBK y'u wuli ka b'u place la a ma kuma fo ka taa saya s'a ma i yɛrɛ bɛna dɔn fɛn wɛrɛ tun bɛ mission in na i bɛ taa sɔrɔ président tun hakilina tɛ min ye n'i ye nin arrêt ta k'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya i ka jamana bɛ goya i ye i ka jamana i b'a ɲini k'a mangoya i ka jamana président min bɛ fanga la i bɛ se k'a kɛlɛ ni politique sira ye mais kana sɔrɔ k'i bɔ i marabaga kɔrɔtɔ kɔrɔ k'i bɛ nkalon façon dɔ tigɛ c'est pas bon kuma fɔra cogo min na ani tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni bajɛ ça fait quoi kuma fɔra cogo min na ani tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni bajɛ CNT ko ne tɛ CNT ko la n tɛ gouvernement fɛn ko la n tɛ ça fait n tɛ yan k'a fɔ ko n bɛ ka fɛn dɔ fɛ mais ne jigila misɛnyara walahi i b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni se k'e mɔgɔ i b'i dabɔ ko dɔw la parce que n'i miiri ko ninnu i ka impôt taxe de b'a ye ka taa ninnu sara ko ancien premier ministre don c'est honte non c'est vrai que i b'a dɔn ko maa minnu don u dabɔra ninnu ka laɲini tɛ foyi ye ala ka kalan dafiri u bɛ se ka mɔgɔw manipuler cogo jumɛn a mani ninnu yɛrɛ ale adamadenw ka ko dɔn quoi o de y'a kɛ a dɔw ka parti mɔgɔw bɔra la mun kama parce que u tɛ maa si ka taa ɲɛfɛ n'u yɛrɛ tɛ n'i ye jateminɛ kɛ le jeune premier ministre min tɛmɛna ni bɛɛ y'a a tanu k'a dɛmɛ a ka baara la n'a ye résultat médiocre di a kɛra nin premier ministre in de il a été l'un des jeunes premiers ministres bɛɛ ye min dɛmɛ en 2014-2015 ka tila k'a fɔ tugun ko nin na cogo min na ale de ko ko bon ko min ka lutte dédiée contre la corruption o san de Banque mondiale bɔra k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye yurugu min kɛ avion ko ni fɛn ko caman na o san de Banque mondiale yɛrɛ ye Mali suspend Banque mondiale yɛrɛ ye Mali suspend donc i bɛna ye k'a fɔ ninnu ye ko ninnu de tun ye jamana marabaga fɔlɔ ye ko ninnu de tun ye jamana chef de l'exécutif ye i bɛna ye k'a fɔ Mali ko foyi tun tɛ tiɲɛ c'est vrai Mali yɛrɛ ko foyi tun tɛ tiɲɛ cour constitutionnelle fɛn min taara ani CNT ka avantage tɛ ɲɔgɔn ye sarala foyi la c'est vrai ani CNT ka avantage tɛ ɲɔgɔn ye sarala foyi la loi organique de don n'i b'ale ta i b'ale ta ale ni loi ordinaire tɛ kelen n'i b'ale ta i b'a suma i b'a bila ka taa cour constitutionnelle la constitutionnelle bɛ degré de constitutionnalité lajɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ani jamana sariya suma bɛ ta an ka wasabulon kɔnɔna la a bɛ ka fɔli min kɛ ko arrêt yɛrɛ y'a rejeté arrêt provisoire de don arrêt provisoire kɔrɔ ye di i ye n ɲininka nin fɛn min na n ka daluya ye nin ye cour constitutionnelle tɛ wariko gérer cour constitutionnelle tɛ mɔgɔ sara ko lajɛ cour constitutionnelle tɛ wari caya ni wari dɔgɔya fɛ cour constitutionnelle yɛrɛ ka baara to yen cour constitutionnelle tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i ye sariya min ta ou bien i ye taabolo min ta n'a sɔrɔ a tɛ dankari constitution na cour constitutionnelle ka baara ye nin ye donc cour constitutionnelle yɛrɛ t'a fɔ ko nin wari ka ca nin ka dɔgɔ o t'u ka woroli yɛrɛ mais n'i miiri ko ninnu de bolo bɛ jamana bawo ninnu de k'u bɛ kɛ jamana président ye c'est décevant kabiri kuma jan an ka wasabulon kɔnɔna la sara dɔw tun bɛ di wasadenw ma sara min u yɛrɛ dama bɛnkan de la u b'a fɛsɛfɛsɛ cogo f'u ye a dɔ ye crédit wariko ye a dɔ ye essence sɔngɔko ye n kan tɛ CNT ma dɛ nka mɛ assemblée yɛrɛ de ma de façon générale assemblée nationale yɛrɛ de ma donc
ali institution parlementaire min wari kun bɛ di i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la contrôle kun ka gɛlɛn parce que wari min don a kun support juridique foyi kun t'a la a b'a sɛnɛ min na donc assemblée kɔnɔ wari dɔw kun bɛ ta députés b'a baara kɛ a bɛ se ka kɛ baara ɲuman don a bɛ se ka kɛ baara kolon don mais avantage kɔni don a bɛ d'u ma i b'a dɔn avantage kelen kelen n'i y'a di mɔgɔ ma i tɛ wari lajɛ ko i bɛ résultat de lajɛ n bɛ misali kelen d'i ma 200 min bɛ di députés ma kalo 3 o kalo 3 n'i y'a lajɛ k'a fɔ mɔgɔ ye 200 tɛ mɔgɔ bolo a b'a f'i ye ko 200 ka ca mais ni 200 bɛ d'i la kun min kama n'a y'a sɔrɔ député kun b'a ka kun kɛcogo la nafaba de b'a la mun ye institution parlementaire ye kalo 3 o kalo 3 200 de bɛ di i ka taa dugutigi la i ka taa mairie la i ka taa u bɛ di député yɛrɛ ma a ka taa dantigɛli kɛ o kɔrɔ sariya kisɛ fɛn fɛn bɛ na assemblée kɔnɔ e man k'i tɛ kɔrɔ ta ye abada n'i ma maaw ɲininka walama hali ni ko min kɛra assemblée kɔnɔ i sɔnna o i ma ban o e ye ciden de ye i kan ka na dantigɛli kɛ donc 200 in kun bɛ di nin ɲaga bon n'i ye nin wari lajɛ k'a nafa lajɛ jumɛn ka bon a nafa ka bon n'a wari ye donc on n'est pas contre les avantages CNT y'a ye fɛn caman de kun bɛ kɛ olu bɛ wasaden jɔyɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ dɔw kumara ko wasadenw tɛ mais cour constitutionnelle min bɛ yen bi cour constitutionnelle m'a fɔ ko wasadenw tɛ cour constitutionnelle de y'u ka wasadenya yɛrɛ lakodɔn n'i ye cour constitutionnelle b'a fɔ ko nin sariyakisɛ in ka ni constitution bɛ bɛn a n'a tɛ bɛn i ye sariya ta de o o tɛ tiɲɛ wa n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko loi ma ko c'est faux conforme à la constitution ou bien c'est pas conforme à la constitution o kɔrɔ k'a fɔ ko loi kɔni don a tigi yamarala k'a ta n'o tɛ e ni ne mana loi ta bi cour constitutionnelle tɛ an jate yɛrɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ an man k'a ta wa an ma yamara k'a ta donc ka nɔgɔ bɔ kuma la k'a fɔ ko CNT habilitelen don ka sariyakisɛ ta donc o sariyakisɛ min n'o o taara a taara a mɛnna a tɛ dɔrɔmɛ kelen fara avantage kan du fɔra ka voter ko mɔgɔw ma bɔ a kalama a tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ avantage la a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye hali ni CNT yɛrɛ nin dɔla ka dɔgɔ a la nin CNT ye waati kunkurunikɛla de a kun ye député minnu bɛ na o député ninnu kana na avantage ta bilen ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la ou bien ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kuma caman na u ka avantage bɛɛ ka bila cadre juridique dɔ kɔnɔ essentiel bɛ d'i ma sɛbɛn ka k'a la kirisɔngɔ bɛ d'i ma sɛbɛn ka k'a la téléphone ci wari min bɛ d'i ma sɛbɛn ka k'a la bon maintenant o kumakan minnu bɛ yen CNT a sɛbɛn cogo min na c'est pas conforme aux termes juridiques n'i ye lecture ta k'a lajɛ lecture juridique ta k'a lajɛ kuma bɛ sariya yɔrɔ fɔcogo de bɛ sariya la n bɛ misali d'i ma CNT ka kuma in kɔnɔna la a y'a sɛbɛn ko indemnité fixe i ma nin ya cour constitutionnelle ko ko non k'a tɛ fɔ ko indemnité fixe a bɛ fɔ de ko émolument fixe donc fɛn yɛrɛ ta kun tɛ CNT dɛ a ta kun ye député minnu bɛ se ka na don n'a nataw la u k'a bila cadre juridique dɔ kɔnɔ u ka avantage nin u ka avantage tɛ nin o ni ka kan o ni man kan mais ne kelen dɔrɔn de ta dɛ n nana émolument ni indemnité dɔrɔn de furancɛ ma donc cour constitutionnelle b'a fɔ k'a tɛ fɔ ko indemnité o bɛ se ka sɔrɔ mun fɛ i bɛ taa sɔrɔ indemnité bɛ fɔ baara minnu na o tɛ député baara ye i bɛ taa sɔrɔ émolument bɛ fɔ baara minnu na i bɛ taa sɔrɔ o de ye député baara ye a bɛ se ka bɛn o n'a ɲɔgɔnnaw de ma donc n'i ye kuma ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ kuma tɛ dɔwɛrɛ kan dɛ kuma bɛ min kan dɔrɔn k'a fɔ la cour constitutionnelle n'a rien rejeté elle n'a rien rejeté la cour constitutionnelle elle a fait juste un arrêt provisoire kuma min fɔra a y'a to an ka kuma kɛ sa kuma min fɔra a ye termes ni kumakanw ni fɛnw fɔcogo de yɛlɛma mais a m'a fɔ ko a ye arrêt provisoire de fɔ kɔrɔ ye mun ye taa ni yɛlɛma i ka na n'a ye donc peut-être dans 2 semaines n'a yɛlɛmara la cour va valider la cour va prendre un arrêt définitif yɔrɔ m'o fɔ maliyɛnw ye dɛ au lieu y'a jira k'a fɔ ko on salit vraiment l'esprit de l'indépendance de la justice n'i ye Musa Mara ka kuma lajɛ an bɛna s'ale ma sisan donc indépendance de justice mais cour constitutionnelle bilasirali de kɛ nin tɛ fɔ tan nin bɛ fɔ tan de nin tɛ nin fɔcogo ye nin de bɛ fɔ tan n'i ye jateminɛ kɛ article 1 2 3 fo ka na bila 9e article la kuma in bɛ tali kɛ nin kuma ninnu de kan a tɛ CNT tɛ dɛ hali san 10 ni wasaden wɛrɛw nana aw ka se ka sɛmɛ support juridique dɔ la parce que on a compris que kɔsa in na
il va être secrétaire général, caisseur adjoint. Donc, on va mettre kaso là. Ni worko kuma ni fait nous na assemblée condamne. Donc c'est pas conforme aux appellations propres, c'est pas conforme au texte, et puis c'est pas endossé aussi à un sport juridique. Donc c'est pour permettre que l'assemblée nous termine. Même Misali Dima, million tantan vous me dites député même. Ni 147 députés à Kaladje, million tantan ça fait joli. Mais c'est pour juridique pour là. N'a pas mon frère d'installation. Bon, ni assemblée qu'on a là, mobile de doma, mobile de doma. On ne peut pas spécifier. Donc, Ani, et il y a des cas où nous nous minta. Mon primature est million bis vendrou d'état. Primature million bis vendrou d'état. Mais n'y a des démocrate ou kawati qu'on a là. Mais moi, je suis million biolon vla. Allez, Moussa Mara, mais million biolon vla, n'importe où on a fait un oui. Ah? Bon, on a fait premier ministre qui t'a oui. On a fait un gros souci. Premier ministre qui t'a million biolon vla nduré. Mais bi, Choguel Béorom n'a pas bi. A été vérifié. Gouvernement a terminé 10 minutes là. Choguel Munga fait un digna qu'on a million bis vendrou là. Déplacement de fin de bala. N'était a été là, déplacement de fin de bala ni Ouliga Johnny Moumouni. Fin paix. À Bébala, au déplacement premier premier ministre était cabinet primature et de Kodo. Parce que nous voyons pour le premier ministre. Non, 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 c'est la primature. Qui est il y a les mots là. Il y a normalement aller comme c'est un projet de loi d'Ota. Parfois, ah, n'était ni warfare, matamuna. Parce qu'il n'y a pas de support juridique. Mais il n'a pas parlé. Lui, allez, n'allez aller avantage de Nakaka. Ni Sienten Kaousani. Ni Sienten Yeshara Dota. Ni Amaro Robin Médiocré. Ni Fene Kaousani. Et il y a fait un bolo au Luka Assemblée. Ma foi, même Misali Flatron. Même Misali Flatron. Même Misali. Oh, bon, n'a sera à la Wardo. À te continuer à Wardi Mouna. Mais Wardinga campagne, mais Wardinga Fengama. No, do. Il n'est plus député Mounatadi. Moi, avec Premier ministre à Warsorota. Premier ministre de Korobe Julta. 2 millions et quelques. Un ancien Premier ministre. On avait 2 millions et quelques d'État. Garde corps d'un avantage Mounablo. A te Jogomna. Où est-ce que vous avez le Premier ministre a un statut. Le statut d'un ancien Premier ministre. Le statut d'un ancien président. Mais le statut du tout. Il y a la war de Dima. Ne ko be fama wati na million francs ndoli do o aka je ko o ni ka famele aka ju be te o te wordo edi foto ta do mais comment ah donc il y a ici ça ako ko ni jamana gela ko do be ka do bitala mais bala ka do te kuma wala o ma jamana kelen tere we mali ou be aller ou be ge fait wori ka boyo du wora de là donc c'est pour te dire que même ko la fontine wati na ruk me primature là ne ma no kuma ko me minga fono ngoni sente ye sharado ta kausa ni nunu tay même misali kelindi ma la loi de code minimum temena au code minimum ka démocrate ou to mali ko me 20% de so o 20% mali ko to so de mali 10% de ko mali tay 10% do gouvernement se pose en action mais à 20%. Mais avec le CNT, on est allé à 35%. Alors la Daoudorama, comme Mali Niro, ça fait 35%. Ça c'est le code fond, ça c'est le code minier. Le contenu local, quand on a fait Kemesara, Bara Bolo fait mini et comment Sanu Boro là, Bara Kemesara, Biolon Vlani Durga Sigin Dugo vraiment. Ça veut quoi à camion baluo, à niveau, arrêt marché qu'à 10 Dugo, vraiment pas bon. Alors ni un projet de loi flamme termina. Mais c'est qu'à faire pour Sente Kaousani, assemblée normale. Métaflanana, on a Hassan Siribé et projet présenté au Dongo 291 milliards, 295 et 200 et quelques milliards ni minganga de ligne électrique là, ça fait plus de 20 ans. Est-ce que va carrément on met courant production voir ça mais transporter ligne ni n't'a rajane on met courant tigé min kono bi courant be produit kay au drôme c'est comme Mali balo ah ma di ma kili. La centrale de Albatros. Albatros produit à peu près moins de 100 mégawatts. Jamana c'est la jolie à la bas ibodo. À tête 30-40 mégawatts. N'a pas de chauffement dans ligne. Et c'est Assimi Sigilin Kosaina. C'est un projet de loi
ka Assimi autorisé la deuxième ligne de Manantali à Baraflé Sénat pour le transport de lignes. Alors que nous avons cabinet énergie gérée, ou bien auditeur énergie là. Na chima delika a fo bi ki do quelque ro ou bien ngele ministre nya fo a ni ne kan jamana mais frana fene fié en 2013-2014 a été Ségou IBK paix à son âme a une centrale solaire photovoltaïque a une première pierre da to bu yu senda Ségou n'était a été il a Ségou quoi là ko IBK a première pierre da centrale solaire donc c'est que même IBK avait prévu. Vraiment, c'est désagréable. Mais pour vous, moi, avec ta carrière de la Diakoya. Donc, le premier ministre, là, le Hakili Mania, on donc après la bande. Et lui étant premier ministre, mon amant n'y a réhabilité et réhabilité. Il préfère ça, non? Car donc, cinéma, de ce qu'elle est malheureux. N'a pas de la proposition qu'il y a d'accord de Kalinov. Mais alors que, premier pierre de la, tout est bon financier. Amadou Toumani Touré, paix à son âme. Toi, vous savez, les misères qui sont avec Mali courant de Noya. Nous avons le gouvernement. A lui 10 millions de à la sport juridique. Au lieu de émoulement de à la sport juridique, fait un compte de foyer. À ma d'abord, c'est intérêt. Car faudra avantage nous me dire comment assemblée au Kondala. Pour à la cadre juridique de Kono. Il va encore loyer, est baraka, 8 mois. À 8 mois. Ça n'a rien à voir avec les avantages. Bon, à me défier l'ancien Malais au Nyokoro. La Cour constitutionnelle maintenant a pris un arrêt provisoire car appellation de rejeté. Non au Kerala, dans 2 semaines, à mettre la Malais au Nyokoro, la Cour, si la Cour valide, à ma photo. Amna mon Malais. À la Kashi, dans 2 semaines, à mettre en Siki. À Folim Grapo. Ni photo mais ni photo kagne comment béniro de cas et si dans 2 semaines on validera au ça va changer la cour peut valider donc il y a comment il faut moléado ni wati na ça peut être une communication pour défavoriser pour la transition de Gabon Mogola à Donata à Borata mais ne boulot mabc ka ni mo kanga simi nous demain en tant que jeune nous ne kanga demain. J'ai une question sur ce point-là. Il n'a pas eu de photo. Ma chamanka laïnina, surtout en Watimna, pour Kanga Sega, CNT, surtout gouvernement, Jamana et Deme à Barla. Mais pour qu'on a qu'à réseau sans faire, pour qu'on a réseau sans faire, CNT est ma soeur à Boucon. Yala, est-ce que laïni, au TK, CNT bon mafia, Kadimaro, Moutikabla, CNT là, en tout cas, ma chaman, il y aura focus. Sinon, fɛn ba tɛ k'a fɔ u ye recommandation min kɛ fɛn kɔnɔ la mais kuma balila to na ka taa réseau sanfɛ k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ka budget ko k'u fɛ ka kuru yɛrɛ kɔni kuru m'a fɔ k'an n'a tali man kan kuru m'a fɔ fɛnɛ ko aw ni sariya tali man kan kuru ma kuma sariya kuru m'a fɔ kuru ɲɛ o kɔrɔ ko kuru yɛrɛ bɛ CNT la ko dɔn kuru m'a fɔ fɛnɛ ko aw ni nin man kan kuru ma Kidal député bɛ se k'a fɔ non ne ka yɔrɔ ye zone difficile ne ta bɛ kɛ 200 wa 280 ou bien président l'assemblée doit se ka dɔ ta favoriser ka tɛmɛ dɔ ta kan c'est de ko ni esprit dit il faut avoir un document et qui peut parler maintenant une clé de répartition des avantages ou bien qui peut fixer les avantages. Ok, bon, nous avons un Bouna Ramadega avantage au te koba koy aka résultat au kanya résultat comment est mouillé est-ce que n'a pas besoin de la ou n'a pas tal ibina ni musa marga dimna tanga premier ministre la il se ka fo salaire manga dama parce que mala no te sanglen don et sanglen don bi ni avantage ba mbé boulot quelqu'un qui n'a même pas fait 3 ans 4 ans premier ministre na ya njam sera etc. bon et c'est pour que le premier ministre avantage ou ta il faut quand même il faut avoir fait peut-être 3 ans 4 ans ou bien mandat que les primature là na sera ja ba fo ou bien que dépenser diminuer oui kilini ne boulot aller de kanga combat kelinga we muye mbora Kidal combat kono la do gara landura toy do ka barachena do ye de kunso bi ko anye Kidal repara ngaya perdu jombul ni me biama fo ka fo ko armée dona Kidal armée dona agelo armée dona ni roina ngodo de trambo ko no tang mew on était bien président à Kidal gouverneur kumbe préfet kumbe sous-préfet kumbe
jɔn kelen ka visite ye jamana bɛɛ bila problème kɔnɔ jɔn ka visite la ni Barkhane nana kuma jumɛn tubabu nana an fɛ yen kuma jumɛn n'o tɛ MINUSMA tun bɛ yen o ne bolo e talen i ye avantage minnu ye i kun kan ka nege ninnu filɛ ka armée labɛn cogo min na k'o ɲɔgɔnna labɛn fadenya y'o de ye o. d'accord bon an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ parti min farala ɲɔgɔn kan nin waati laban ninnu na ka déclaration kɛ ko fɛn min ye faratira fanga ye n'o transition ye ko a sera kuncɛyɔrɔ la an y'a ye bi nin ko in na transition CNT ka nin programme in na olu fana farala ɲɔgɔn kan nin ko kelen na est ce que u tɛna na nin fana k'u ka kɛlɛkɛbere wɛrɛ ye tuguni wa bugu parce que an b'a ye k'a fɔ dɔ in na an bɛ se k'a fɔ u ye défaite kɛ o ko la déjà bon nin ko min fana bɛ yen bi u ye nin fana ta tuguni quoi est ce que nin fana tɛna k'u ka élan kura ye tuguni wa. n bɛ kuma kelen f'i ye i ye nin parti ninnu da ye don jumɛn k'a fɔ an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka faransi interpeller Mali gouvernement ka a ye marifa di terroristes ma i ma deli k'u da ye o la i ma deli k'u da ye k'a fɔ Bazoum ye nin kuma fɔ jamana ma k'a fɔ ko Mali armée ye fugari armée ye ko armée min don ko a bɛ nin na k'a ye nin kɛ k'a ye nin kɛ k'a ye nin kɛ i ma deli ka ninnu da ye o la i ma deli k'u da ye k'a fɔ CEDEAO ye nin min ta bien que an bɛ transition de kɔnɔ mais CEDEAO tun man ka nin sanction ta parce que nin bɛ jigin nin gɛlɛya bɛ jigin jamanadenw de kan an ye jamanadenw ka représentant de parce que an ye parti ɲɛmɔgɔ de i deli ka parti politique jumɛn k'a fɔ k'a bɛ CEDEAO contester k'a fɔ i ye nin décision min ta nin bɛ taa bin jamanadenw de kan nin tɛ bin président kan n'o tɛ ni CEDEAO bɛ mɔgɔ sanctionner a kan ka hauteur de sanctionner mɔgɔ minnu bɛ fanga la mais CEDEAO ye sanction dɔw ta ka frontières fermer ka embargo sigi jamanadenw ni commerçants de y'a perte ta i deli ka parti politique ye k'u k'u kun ye don jumɛn u bɛ kuma nin de la parce que u yɛrɛ bolo action fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka transition in mangoya olu bɛ fara ɲɔgɔn kan mais u t'a dɔn k'a fɔ k'u mangoyabaga tɛ transition ye walahi u mangoyabaga y'u yɛrɛ jogo de fɔli de cɛ a kan da dɔ f'i ye il faut voir le cas de Macky Sall mun y'a kɛ Macky Sall badira parce que Macky Sall de ye Amadou Ba choisi o ɲɔgɔnna kelen de b'an ka jamana fana politique kɔnɔ dɛ c'est le président qui choisit donc chaque fois défaite de bɛ kɛ Macky Sall n'a ka faamaya n'a kun y'a to a ka parti kun ka jɛ ka mɔgɔ wɛrɛ choisi walayi Diomaye Faye kun y'a gosi cogo min na a t'a gosi ten parce que le parti était bien implanté c'était majoritaire donc a bɛ fan bɛɛ n'u yɛrɛ ye fɛn min kɛ u b'u yɛrɛ kɔnɔ mais munna mɔgɔw y'u yɛrɛ minɛ parce que u m'u yɛrɛ Macky Sall ka choix la o bɛ cogo min na dɛ Mali politiciens bɛ ten i ma deli k'u ye n'o tɛ ne bɛ se k'a fɔ an bɛ fanga la waati min na ma tiɲɛ a bolo walayi Musa n'i miiri ko nin de kun ye i bɛ ka premier ministre ye walayi i bɛ ka kun tɛ se ka réussir i bɛ ka yɛrɛ tɛ dɛ ala ma i bɛ ka sɔn dɛmɛbaga de la i miiri ko nin de kun ye i bɛ ka premier ministre maa minnu bɛna jamanadenw hakili lafiya k'a lafili a yɛrɛ ka hakɛ kan toujours i bɛ taa sɔrɔ ale de bɛ critique i b'a fɔ mɔgɔ min ma deli ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye kuma dɔw la n'i bɛnna ni Musa Mara ka critique i b'i yɛrɛ ɲininka est ce que Musa Mara delila ka jamana in mara ko k'a bɛ kuru fɔ ko kuru ka continuer sira kan ma fɔ ma n'i ye k'a fɔ k'a bɛ kuru fɔ i b'a fɔ ko kuru ye est ce que b'a kalama fɛn kuru bɛ tile nin baara ɲuman kɛ in na donc bon i miiri han an b'a ka kuru fɔ bi wa sini justice ka dɔ minɛ k'o datugu o la fɔ ko justice bɛ ka liberté d'expression k'u bila o fɛ donc ni min b'u arranger don min na k'a sauter n'i y'a ye courant tigɛlen b'an na tile 3 le convoi devrait arriver depuis plutôt une semaine avant donc u ye pont tigɛ mais ala y'a kɛ Burkina armée ye nɛgɛ don ɲɔgɔn na convoi donna yan wuladina sisan aw mɛnɛ ka ne kɔnɔ ne tun b'o de la convoi donna yan à peu près une centaine de camions convoi donna 100 donc mɔgɔ bɛ se ka bisigi dɔɔni bɛna bɔ tile kelen kurantigɛ la n b'a fɔ dɔ bɛ bɔ kurantigɛ la dɛ mais tile kelen a bɛ tigɛ tile 2 a bɛ tigɛli min kɛ ni mɔgɔw t'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔɔni bɛ b'o la notre deuxième ligne de travail transport ligne était pour transporter le courant hali n'i y'a produit ça fait ligne de tɛ ka na n'a ye mais a bɛ ka CNT min fɔ nin ye ko fɛnw tɛ olu de sera ka taa bailleur dɔw la convaincre ka na 295 milliards wa mɔrɔ à peu près moins de 300 milliards quand même ligne min na wuli sisan pas plus que kunna sini exercice min tun bɛ yen fɛn session min dayɛlɛ na a fɛn a projet passé o kɔnɔna la il ne reste qu'o dɔrɔn mais il t'a ye k'a bɔ a da k'a fɔ ko nin ye baara ɲuman ye non n'a y'a fɔ alors que quand lui il était premier ministre ne était malien na min m'a soutenir ne était malien na i bɛ ka su parce que quand lui il a fait un discours de vote en guerre k'a fɔ vraiment la riposte sera à la hauteur de l'attaque Maro n'a hakili b'a français la a y'a fɔ tan au même moment le président est en train de faire maintenant et faire un discours d'apaisement ale ka président c'est vrai a n'a ka président ka discours même c'est contradictoire mais il me semble que le président a compris le jeu
président ko le ko fam quoi mais le président n'a rien dit mais ni ni ya nyini de ay do franga avantage ga andu me gela ko na lwati la wala ote non c'est juste pour que CNT député munu bena député munu sabe ikara wasa den sugo suye akara CNT mamuri akara na CNT domina député munu bena ne akara sugo suye ni ba avantage mun soro ko o défini ça fait fait rebe ka c'est projet yere ka usa fait mi loi yere quoi na fam mala o la législature prochaine ça fait assemblée croix mbedou aboul de avantage bien couvrir avec le rôle de belle dans un cadre juridique. Donc, on m'a expliqué que je n'ai pas expliqué que je sur le papier travail sur les réseaux à travers sur mon regard, mon regard photo du gars. Ni à mes égarnements à origine, on m'a tout dit. Il faut pas jouer, il faut mon temps femme bleu de santé. Aller des questions, aller des lining que faut avantage nous bé n'amika que avantage nous support juridique là. Donc, aller des projets de loi proposés. Et qui me autant qu'à cela, ça va voir. Bon, quoi qu'il y ait un cas cela. Donc, les faits marquants, peut-être ça date de 8 mois. On va faire ça nuit. Donc, courir prononcer bidé. Et puis, courir arrêt provisoire d'État. Donc, au cours, si le CNT parvient à corriger, ou bien à modifier, ou bien à dire ce que la Cour veut comprendre, en ce moment, la Cour peut valider. Donc, on va commenter, avantage ni fait mon bé photo de boula ni me bekanima ikanga ndeta imanga ndeta bena et fait assemblée croix bena ou assemblée croix be se ka beta bunya kono mais faut se senti à d'abord assemblée croix de kam donc un peu comment expliquer nini do mais il va donc bibina alaka ça fait ala biga beira dondoni malikola ni miliko jamana ni ne kunye jamana premier ko ne kan gijo to ma ko ay ko ne ko nga jamana défend ko ne kan nga jamana ka souveraineté rétablie yikuma ko ko tien la ibega ka choix de mania rodo la pa sinon ibega pouvait réussir mais tien la choix mania ni mo ko do wi. Non, pour moi je crois que voilà. Je suis là, je peux bien expliquer plus que ça aussi. N'a ma fait familial la question posée. Rien qu'en quoi. Ok, et vous m'avez Babou sera là. Voilà. Je pense que moi l'un d'eux est familial avec Apola, car il a pas beaucoup la une croix marquée. Non, car support juridique là. C'est pas pour clarifier, c'est juste que pour que avantage ni fuma mun be na be sena 112 100 ka bla cadre juridique no mo charakter ka awalia ka bla minyon ko donc CNT retere assemblée croix mena CNT ko fa be mangambo lu no nche d'accord ni ma fu jakuma bi ko donc mbawfu ka wol mondo vraiment ka beri merci afo albi alaka malien demain non c'est décevant alaka na mali soni nyamo façon na tout alaka asimu ko fa alaka na nyamo nyamo ali bi quoi akana ken tan quoi merci.